fusani sanu ni wariye dunga more dunga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo disense kemine je haidara yo jama be ko ngata بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آل بيته الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبا وموبلة فون إسلاميك فولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرآن دي إسلاميك شريعة سنباي أبي باركني فمي. أما دو قرآن تفسير بسيجي أنغا جمانين كنا لا يرتامنا وبارين دي كرا أنكرم محمد بن محمد حيدر ni adone no ni mambe abe kenen sigi sanwosa o barai kene kuncheli de kera jikroni para kari temele na ben avril kalo kle tama jikroni para badala ankara mo Muhammad Haidara mambere aye Qur'ane sura doma tafsir ke anyi anga jangula me kila ni sabo ye badri ke ama fo fe mako zoom ka guruguru blala ka fat tika ala o de blaka aka bana laban kera o bako ada satu guruguru bana jo o blara ka fa be tiemp mamna arabu mesra o bana ye ko la be mamna ni tura ka makala be yele mai donc asara a chute les sabale ke fo ka funu mashi masaka makala yero adam era kon jena ala ko halaki mi abu labi adam ne ka be dikolo sa ka mawnyana u ye sudane do le ta so sudane be maka wati u ye sudane do le sara uluka abu labi sara sama ulu le fene na ka durusiri ala ka sama ne kata aso ye dingesi ka sama kata bla ka so ka ko ka ko abu labi ka ko laban ko fleni wa ala ko halaki mi baso aya so besi kama manyuma mbole fo hadu jilani ko wa nahanu liman kad sa'ana subul qatil faman lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tadi manyuma sugo ko e posoni ne aha ay posoni do ne e ba se ka mi fa iza lam tarani hilala fasallim li unasir ra'awhu bil absar ala ko nyi feno de abe jini ka yeye ni ma se ka ye atwa ye ba bolo nu mi fo ala afo ko onke ni ndo me kana so kana na gari de abuya na fota na dotama to ko ba chikalo de ay ko buena ne ka dotama o ta ngalo yi abuya na edema o to ti bolo ko fo ngane ko ite jenno ye ko ne ma mi fa o de chie ai wa isi gafle ko manyuma ni u do ya ku so e posoni de ko ni ma me ma dala kika date me ka korobo ibla isa abu la ko ya tayi bismillah saya sila soni abu la habibina dun naran tasmala ذات لهب tasma me nayi menetri ko alere ka kinaya ba ko abu la habib abu la habib ko re ko mene o fa o kuma doko kwa dinga fulo ko to ko lahabu a dinga do be ko lahabu o to ko kuma kina no ko abu lahabi wala lahabu ye akamalin nama nyela be diriye ma dabu nyuma bundu a nyela norolindo o tuma ya dala ko abu lahabi ko tasma ko mene fa abe video ko ju o ma ya ko da ola o ma imma kina so la o de fe wala a din to ko abu lahabi a so la o de fe وامرأته otuma abu lahabi ko nafolo min ba ale yere bolo ani ay nafolo mun tienta afaw fe ani adew mun na jibe uluka otuma ala ko o shite na fanya demu ba bolo no dona o ye demu so kele ani denge fla otuma tuni uteba olutunye ala kara demu so fla furu donc wala ke abu lahabi nana ka ala kara demu so fla ni no ye rukiyatu al kulsum alana ko muhammadu ko dama ka bo da aduma ala kira ko dew nya tadi se kira ye tembe ila mantuna masa bunya abalo ko abu lahabi abna atala ka lefe men ya sala ma juga da ala kira no fe mais ako ko ka rukiyatu ni kulsum dama ka bo di adinge flama o tubatu al uteba abna ko dew nya tadi ayu flafu adinge flama mo na tabati ala jina
aya ko deŋe fila ko ko ama ye Muhammadu ni nen sisan ko daga bɛ ne kan o tuma a denmuso fila min ne kun ɲini ka di aw ma ne fana bɛ min ɲini aw fɛ n'a mun furu sa ne den t'aw ye aw fa tɛ ne ye a y'o de fɔ a deŋɛ fila ye o fana y'a furu sa u ye Alakira denmuso fila in bila o ye Rukiya bila o ye Umu Kulsum bila o tuma Utubatu wala dɔw ko Uteba ale ma da ta bila ale yɛrɛ ma ale nana ka Alakira a koli cɛ k'a kan bisi ko a y'ale fa dɔgɔya wa ale fana y'a denmuso bila ale fana t'a fɛ bi komi a t'ale fɛ cogo min na wa a k'a dɔn ko juguya de b'ale n'a cɛ fo waati min a kɛra kan seere o kɛra tuma min na kɛra ko ne tɛ foyi f'i ye amma ana ad'u alayka an yusallita Allah alayka qalban min kilabi a ko ne kɔni bɛ Ala deli Ala ka wulu dɔ bila i la a ka wulu la e kɛra wulu jugu de i nana ta kɔli ma ka baga ma foyi k'i la n fana bɛ Ala deli Ala ka wulu dɔ bila i yɛrɛ la Ala y'o dugawu jaabi wara y'ale faga kungo kɔnɔ donc Abu Lahabi den tora kelen u kɛ Utubatu ye cɛman na o tuma o kɔni silamɛyara ni min silamɛyara fana o bɔra denya la parce que ni den kɛra silamɛ dɔrɔn fa den tɛ tugun ni fa kɛra kafiri ye i den tɛ tugun ayi a bonyali kɔni ye wajibi ye i ma a ka hakɛw bɛ yen o ye wajibi ye ka dugawu k'a ye Ala ka kan o bɛ yen mais tiɲɛ fan fɛ kɔni la kafiri den ye silamɛ ye dugawu ka hakɛ la bonya hakɛ la mais tiɲɛ hakɛ la ni den sara fa ɲɛ k'a sɔrɔ fa ye kafiri ye a tɛ den tiɲɛ ta ni fa yɛrɛ fana sara den ɲɛ k'a sɔrɔ fa ye kafiri ye den ye silamɛ ye den t'a tiɲɛ ta la a b'a su ta ka taa di a kafiri ɲɔgɔn ma a ye n'a ka su ta a bolo nafolo filɛ nin ye a ye taa n'o bɛɛ ye aw mago t'a la o ye kafiri ni fa ye kafiriya bɛ tiɲɛ bali den ni cɛ fa cɛ i n'a fɔ ɲamadenya fana bɛ tiɲɛ bali cogo min na maa o maa n'a ma sɔrɔ furu kɔnɔ k'a sɔrɔ jɛnɛya de la o den dilanna maa min ji la a fa t'i ye e de ta ye n'a y'i ja ta papiye 100 mairie la k'e den don o ye e ni mairie mɔgɔw cɛ ye Ala ko i den tɛ n'i sara a t'i tiɲɛ ta n'a sara a t'i i t'a tiɲɛ ta wa a wele yɛrɛ i da la ko i den o fɔ o fɔ i fɛ juru bɛ sɛbɛn e kunna parce que i bɛ ka Ala dakɔrɔ wele la al-ma'dumu shar'an kal-ma'dumu hissan ni sariya y'a jira ko min to yen a n'o ma deli ka kɛ yɛrɛ o de ye kelen ye donc Ala y'a jira ko jɛnɛyaden ko fa in ta tɛ yɛrɛ fiyewu a wele o wele ko n den nin ye juru bɛ sɛbɛn parce que i bɛ ka Ala dakɔrɔ bɔ i bɛ ka nɔnɔ san ka taa d'a ma i bɛ ka dumuni san ka taa d'a ma k'e b'a reconnaître i ye wari o wari don o la i y'a don haramu da fɛ i y'a don haramu da fɛ bisimila wamra'atuhu ani a muso jugu n'o ye Umu Jamilu ye hammalatul hatab min ye dɔgɔ doniba muso ye n'o ye Umu Jamilu ye i y'a fɔ dɛ ale ye Abu Lahabi o muso de ye o tuma Abu Lahabi a muso tɔgɔ ko Umu Jamilu o Umu Jamilu o ye Abu Lahabi dɛmɛ tiɲɛni kan k'a fɔ a ye a m'a fɔ a ka sabali a m'a dɛmɛ ka Muhamadu ka tiɲɛtigiya yira a la fo a y'i dusu a ta dusu fɛ a n'a ka mɔgɔ juguya fɛ a ye Abu Lahabi tɔ pousser ka kɛ Alakira kan ka tila ka wuli k'ale yɛrɛ bɛ taa Alakira kɛlɛ a yɛrɛ ye sabu a y'a bolo fa bɛlɛ la k'a bɛ taa Alakira bon ni o ye o tuma Ala ko Abu Lahabi bɛ don jahanama kɔnɔ cogo min na k'a furumuso fana bɛ don jahanama kɔnɔ o cogo la fana bɛ don ka fara kan wamra'atuhu sayasla dɔnbɛra min b'ale kɔnɔ o ye Huwa ye sabu sayasla yɛrɛ sinu in i y'a faamuya o ye harifu tanfisi de sɔɔni a bɛna kɛ o tuma yasla ale ye filu mudawe ye a ka fayilu o ye Huwa ye o b'a kɔnɔ o tuma wamra'atuhu o atufura kan arabukan na o ti kɛ mais fasiru kosɔn a dagara parce que sayasla naara nana donc naara donna sayasla ni wamra'atu cɛ o de y'a to wamra'atu sera ka atifu sayasla ka dɔnbɛra kan n'o tɛ o man ka kɛ arabukan na ayi nahu b'a fɔ de wa in ala dɔnmiri rafi'in atafta fafsil bi dɔnmiri al-munfasil ni dɔnbɛra nana dɔnbɛra min na a dogolen bɛ o tuma ni zɔhiru nana a tɛ bɛn ko atifu o kan komi Ala b'a fɔ ya Adam uskun i m'a ye Ala t'a fɔ uskun wa zawjuka la a b'a fɔ uskun anta wa zawjuka i sigi i bɛna ni an ta ɲɛ de mɔgɔ sɔrɔ wa zawjuka ka se ka atifu n'o tɛ n'i ye uskun an ta b'ale kɔnɔ yen dɛ mais i bɛna ni an ta wɛrɛ k'o bɔ kɛnɛ ma tugun mais Ala b'o kɛ na a m'a fɔ sayasla huwa naara wamra'atuhu a m'o fɔ parce que ni naara nana kama o ye fasiru ye o y'a daga wamra'atuhu ka atifu sayasla ka dɔnbɛra kan
ka sɔrɔ i bɛna ni dɔnbɛrɛ wɛrɛ ye k'o bɔ kɛnɛ ma fasiru de ye o daga nahaw ka sira fɛ o kama a ko a muso jugu o fana bɛ don tasuma la komi cɛ donna cogoya min sabu furu dabɔra an ka ɲɔgɔn bilasira furu dabɔra an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de kama ni mɔgɔ kan ka dugawu kɛ kira sallallahu alaihi wasallam a nana iriwa dɔ la k'a fɔ a ye arabana tafsiri kɛ sababu y'a ɲininka arabana atina fi dunya hasana ko hasanatu ye jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ kira ko hasanatu bɛ sɔrɔ fɛn 5 kɔnɔ fɛn 5 hasanatu fɔlɔ o ye muso ɲuman ye ni ala b'a fɛ ka diɲɛ nɛɛma kɛ maa o maa ye a bɛ muso ɲuman nɔgɔya ye maa o maa ma furumuso ɲuman sɔrɔ ayi e kɔni ye dɔ kɛ mais i ma tila fɔlɔ dɛ wala an b'a fɔ i ma daminɛ yɛrɛ ayi ka hadamaden ka sɛgɛn bɛɛ don bɔgɔ la o muso ka baara ye ni muso ma ɲa ka na i binnen sɔrɔ k'i ta tiɲɛnen sɔrɔ k'i lawuli k'i jɔ k'i tilen o ye muso ka baara ye muso bɛ na hadamaden sɔrɔ i b'a sɔrɔ danga b'a nɔfɛ a n'a masaw cɛ i b'a sɔrɔ siniyatigɛ b'a n'a balimaw cɛ i b'a sɔrɔ diɲɛ jogojugu bɛɛ b'a la mais ni ala y'a garisɛgɛ muso ɲuman na i b'a ye a b'a ni balimaw cɛ dilan k'a ni masaw cɛ dilan n'a bɛ dɛsɛ ka min kɛ masa ale yɛrɛ b'i dɛn k'o kɛ masaw ye masa bɛ jɛn den ma muso kɔsɔn muso ɲuman b'o kɛ donc n'ala b'a fɛ ka cɛw cɛ sutura ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ sutura ni muso ɲuman ye fɔlɔ o ye diɲɛ hasanatu dɔ ye diɲɛ hasanatu a ɲuman filanan o ye den ɲuman ye ala b'a fɛ ka maa ma dusu suma a bɛ den ɲuman d'i ma den ɲuman ye maa sugu jumɛn ye maa min ye fa dɔn k'a kanu k'a bonya a bɛ dugawu k'a ye a bɛ hinɛ a la a b'a ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛsin fa ma fo ni fa ye min segin a ma ye fo ni fa yɛrɛ ye min segin a ma an b'o denw caman dɔn minnu b'u ka sara bɛ ta ka na di fa ma fa de b'olu bolo la sɔn u ka sɛgɛn na o denw caman bɛ yen i n'a fɔ dɔw fana mana na dɔrɔn a banna ni fa ko 1000 di yan nɔ ba tɛ 200 minɛ bi o de bɛ yen kɔrɔ a bɛ bɔ kɛnɛ ma dɔrɔn muso dɔ k'a di dɔrɔn na nin di yan karisa mɛ b'a di ma sa a b'a ci a ma ka ba jɛ wari la ka taa di kɛnɛma mɔgɔ wɛrɛ ma ka fa jɛ wari la ka taa di kɛnɛma mɔgɔ wɛrɛ ma an yɛrɛ kɔni bolo n'an m'an faw balo ka ban an m'an baw balo ka ban dɛrɛ min man ka d'u ma bilen parce que u bɛ dumuni kɛ so kɔnɔ o ye den caman ka hakilila ye ni sara taara ka ban u t'a bɛɛ bloqué banque la wala k'a d'u diyaɲɛmɔgɔw ma wala walifaw ma min y'i dɔn i kɔrɔbalen fa min ye sɛgɛn kɛ ka joli kɛ ba min ye sɛgɛn kɛ ka joli kɛ k'e ladon dɔɔni ka to tugutugu la i ka patron nɔfɛ ka na karisa bila dɛ den hali n'a kɛra san 100 ye k'a ba to yen nɔ a b'a ka mɔnitɔ bila kɛrɛfɛ ko n den nana hali san 100 a b'a ka mɔnitɔ bila kɛrɛfɛ a bɛ hinɛ la ba t'a dɔn k'a den kɔrɔbayara abada o tɛ jigin a hakili la yɛrɛ waati bɛɛ i hinɛ b'a la waati bɛɛ i makari b'a la n'a y'i fari fagalen a bɛ n'i ɲininka e balikutɔ mais a bɛ n'i ɲininka halisa i cɛɲɔgɔn bɛ tɛmɛ i sigilen fari fagalen na mais maa woloba tɛ tɛmɛ la karisa mun de b'i la bi ala ni a bɛ hinɛ la waati bɛɛ mais waliba minnu bɛ yen n'u y'i dɔn i kɔrɔbalen i bɛ tanu mɛn olu de la carré kɔnɔ ka taa ɲumanya kɛ olu de ye ba yɛrɛ bɛ so kɔnɔ hali dɛrɛmɛ 20 i se k'o bako ɲa ala b'a fɛ ka maaw ma lafiya a t'o den façon d'i ma a b'i lafiya o diɲɛ hasanatu dɔ ye diɲɛ ɲuman dɔ ye mun ye o ye du ɲuman ala b'a fɛ ka maaw ma lafiya a bɛ sigiyɔrɔ di yɛrɛ ma i yɛrɛ ma i ta a tɛ matini kunɛra min nɔfɛ matina wari karila min nɔfɛ ala b'a fɛ ka maa lafiya a b'o d'i ma dɛ hadamadenw hadamadenya tɔgɔ la du sɔrɔ ala ma to tu ye dɛ ala ma to sigiyɔrɔ tɛ tulonkɛ hadamadenya la fiyewu hadamaden siyɔrɔ mun ye hadamaden sera diɲɛ kaso ɲɛ parce que munna n'i bɛ so n bɛ si n yɛrɛ bolo kɔnɔ n bɛ n lama n sago la yɔrɔ min ka di n bɛ n falen o la nka ni hadamaden bɛ kaso la i se ka kɛ dɛ o de ye hɔrɔn sera kaso ɲɛ ko hadamaden ka i yɛrɛ bolo de kɔnɔ i ma ɲi bolo wɛrɛ kɔnɔ bon n'i b'i yɛrɛ ka du kɔnɔ i b'i yɛrɛ bolo kɔnɔ a bɛ yen bi a tɛ yen bi e de n'i ka denbaya b'o dɔn maa si t'o kalama nka n'i bɛ wali wɛrɛ du kɔnɔ e bɛ yen ka fara maa wɛrɛ kan a tɛ yen i kun bi a bɛ dɔn dɛ fo ni ala y'i garisɛgɛ muso ɲuman na dɛ donc du ɲuman sɔrɔ o ye diɲɛ hasanatu dɔ ye o ye fɛn 3 ye a 4nan o ye mun ye o ye jaarul hasan de ye o ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye jaarul sɔlih sigiɲɔgɔn ɲuman ala b'a fɛ ka maa min lafiya n'a ye du ɲuman d'i ma a b'a dafalan fana d'i ma dɛ o ye mun ye sigiɲɔgɔn ɲuman i m'a ye dɔw bɛ du nege t'u la k'a fɛrɛlen to k'u ka du feere ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ala n'i sigiɲɔgɔn juguman nɔfɛ ni sigiɲɔgɔn juguman d'i ma o tɛ lafiya fiyewu i ka lafiya banna n'a ye ka hɛrɛ natɔ ye a bɛ wuli ka boli k'a datugu i mana ma se n'a ye tɔɔrɔ y'i kun kan a bɛ wuli k'a yaala wa a bɛ tɛmɛ yɛrɛ kɛ tɔɔrɔ in bɛ se ka juguya cogoya min na i tɛ to i muso tɛ to
kɔni bɛ cɛ ka k'aw kan dɔrɔn waati bɛɛ lafiya yɛrɛ tɛ su lafiya tɛ tile ko ni ala b'a fɛ ka maa ma lafiya a bɛ don n'o cɛ a bɛ don n'o cɛ o ye sigiɲɔgɔnɲuman ye a duurunan n'a dafa o ye jumɛn ye o ye bolifɛn ɲuman min bɛ se ka déplacement nɔgɔya mɔgɔ ma fɔlɔfɔlɔ la o tun ye so ɲuman ani falikɛ ɲuman nka bi anw ta ye mobili ko ye dɛ n'ala ma mobili kɔni d'i ma a ka moto ɲuman nɔgɔya mais du kɔnɔ hali banabaatɔ nana f'e ka taa dɔ da kongo du bila fɛ karisa na ɲa ma ko n muso bɛ taa wala n den bɛ taa o tɛ sigi la hɛ o kama nin fɛn duuru furumuso ɲuman den ɲuman du ɲuman sigiɲɔgɔn ɲuman ani bolifɛn ɲuman diɲɛ hasanatu banna a tɔ bɛɛ ye dafa ye sa n'ala ye nin di maa o maa a ye diɲɛ supasement da i ye a tɔ bɛɛ ye ala ye nin fɛnɛ fara a kan i tɛ nin fɛnɛ fara a kan a tɔ bɛ dɔrɔn de sa o kama an bɛ alaba in deli diɲɛ hasanatu ala k'a d'an ma o kama Abu Lahabi diɲɛ hasanatu a ma sɔrɔ a ma muso ɲuman sɔrɔ dɛ o de y'a to muso min kɛra muso jugu ye a ye ala kɛra juguya ka fara Abu Lahabi kan donc ala y'a fɛnɛ fara Abu Lahabi kan jahanama donni na bismillah حبل من مسد kabini zimini fu fugalen na zimini fu o fugalen a tun b'a ka lɔgɔ siri ni o de ye o tuma ala kɛra juguya yɛrɛ fɛ a tun bɛ taa zimini fu bɔ ka lɔgɔ ŋɔnimanw ɲini ka n'o ton ala kɛra tasira la kira bɛ bɔ so ka taa misiri la ni sira min ye a bɛ taa nɔgɔ ton yen n'o ŋɔni ye o tuma ala kɛra bɛ bɔ dula fɛ a bɛ taama ta ala b'o magaya ala kɛra senkɔrɔ komi cɛncɛn mugu ayi maa bɛ tɔɔrɔ jɔn ɲuman ka tɔɔrɔ a bɛ diya ala ye de ayi n'a to maa tɛ tɔɔrɔ n'i ye jɔn ɲuman tɔɔrɔtɔ ye ko tɔɔrɔ bɛ ka jigin a yɛrɛ kan o de diyara ala ye n'o ala ko ma hum bidarrina bihi min ahli illa bi iznillah maa o maa bɛ fɛ ka tɔɔrɔ si maa ɲɔgɔn ma ala de jɛna n'a ye sinon tɔɔrɔ bɛ se ka kɛ komi Jamilu a tun taa ŋɔni bila ala kɛra ɲɛ nka ni ala kɛra bɔra ka taama ŋɔni in kan i b'a fɔ k'a sen bɛ cɛncɛn de kan wala jisuma ayi a t'a sɔgɔ fiyewu ala b'a bunte ka magaya kɔrɔ a bɛ taama magaman kan fo ka taa se a se yɔrɔ la comme a ka juguya ma foyi kɔni tiɲɛ a y'ale de halaki dɔrɔn a bɛ ten ala b'o de fɔ jɔn ɲuman i bɛ adamaden kana fɔ i bɛ ala tɔɔrɔ i tɛ se ka ala tɔɔrɔ hali kana fɔ i bɛ ala ka jɔn ɲumanw tɔɔrɔ i tɛ se ka ala ka jɔn ɲumanw tɔɔrɔ i b'i yɛrɛ dɔrɔn tɔɔrɔ ayi i b'i yɛrɛ tɔɔrɔ i m'a ye a y'o de fɔ ko lakad khalaqna al-insana fi kabadin ko ale ye hadamaden da sɛgɛn de la a yahsabu ko hadamaden b'a jigi an la yaqdira alayhi ahad yala a b'a jigi ko maa tɛ se ale la wa ko maa tɛ se ka ale hadamaden minɛ la ko ala bɛ se a la dɛ yaqulu ahlaktu malan lubada a bɛ hadamaden b'a fɔ ko ne ye n ka nafolo ta k'a don ni dungow da fɛ ala ko min man di ala ye ne bɛ ka nafolo kɛ ka ala kɛlɛ ni o ye fo ka se n dan na o ye adamaden caman ka hakilila de ye ala ko fɛn min man d'a ye caman b'a ka nafolo ta ka don o de da fɛ o ye ka ala kɛlɛ de ala ko a yahsabu an lam yarahu ahadun adamaden min b'a ka nafolo ta k'a don ni ala ka bonya k'o da fɛ wala ne ka jɔn ɲumanw juguya da fɛ yala a t'a kalama ko ne ala de y'a ye a bɛ ka kɛ tuma min na wa ni ala y'a ye o ko mais adamaden ma hakili sɔrɔ de a ma hakili de sɔrɔ hakili de t'a la n'a to ale b'a kɛ ni nafolo min ye o a b'a kɛ ni farikolo min ye o ala bɛna ja'ala lahu aynayni est ce que ne ala de ma ɲɛkisɛ fila di adamaden ma wa n bɛ wuli ka taa kota kɛ ni ɲɛkisɛ min ye ne de ye ala y'a d'i ma wa lisanan wa shafatayni ne de ye dalanen d'i ma i b'i dafa ne yɛrɛ ala min na wala k'i dafa ne ka jɔn ɲuman mun na ne yɛrɛ ala de y'o dalanen di e ma o ka se ka laban ne to a tɛ laban ne bɛ nin bɛɛ kɛ adamaden ye e ma se k'o nɛɛma in ta k'o kɛ ka nafa si yɛrɛ ma f'e ko i bɛ ta ka tɔɔrɔ si yɛrɛ ma k'a fɔ ko ne ye n ka nafolo don ala kɛra juguya da fɛ wala ala ka jɔn ɲumanw juguya da fɛ o misaliya bɛ komi maa min y'i waso ko ne taara lɔgɔ caman san n yɛrɛ ka wari la ka n'a ton ka tasuma bila a la ko maaw ka n jeni ni a ye i tɛ maa waso ye o e yɛrɛ k'i ka wari don i yɛrɛ jeni dɔgɔ la o ye maa waso ye wa i tɛ maa waso ye dɛ o ye k'i ka wari bɔ k'i yɛrɛ ɲagata de ye ko wa maa o maa y'a ka wari bɔ ka don ala juguya da fɛ wala ala ka jɔn ɲumanw juguya da fɛ a bɛ komi i tɛ ka wari don lɔgɔ la k'i yɛrɛ ka jeni n'a ye ko nin ye manamana ko de ye o ala ko ko yala a tɛ don afala tahamal aqaba adamaden min b'a fɔ ko n bɛ n ka nafolo ta k'a don nin dafasa ninnu fɛ ala kɛra juguya da fɛ ala ka jɔn ɲumanw juguya da fɛ ko wari donko wɛrɛw bɛ yen nɔ min to nin ye o ala b'o f'i ye o afala tahamal aqaba yala a tɛ don ko gɛlɛnw fɛ wa nafolo kan ka don donko mun na a tɛ don o fɛ wa ma adraka mal aqaba mun ye nafolo donkow ye mun ye sira gɛlɛnw ye mun donni n'a ma nɔgɔn ni ma mais a ka kan ni k'o de kɛ
ودوي من يفك ركبته أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة نين نفلو دنكوي أنا نفلو دنكو من دافع وتي على كذا جويا داي وتا دنكوي على ما دام أقصى وتي على كذا جيمون كللي ولا على كذا دين كللي نفلو دنكوي على ما نفلو دي أكما ويا هكذا تاعو غباري على كذا دنسرا وبيني من نفanya يجي الكيامة أفلو بودي فينا ني كودوي من يفك ركبتين إيه ما مية جليانا ني جودو ika na folo ke ko sa iko bo joya la ko bla parce que ala bato afere ni woso ni oye waso ko do yi ni sha ya hawla ka do sa ala abla aw it'amu fi yawmin zi masghaba wala fantam be no munun tu dahiri masara mun ko fana so e ka million taw ni mogola e ka wataw ni mogola do be bi sura ama sura fana du bidara ko ke be ka kamana ba on na folo do ko do yi o mogo nyini sigida la ko nyini dugu kono e ka nafolo ta ka doluma ni ya do o ma ni wasoro ni oye ni nafolo do adon ko la o wasoro do yi ndaka ta ka do ala tan duga da fe to ma wasoro yi watina nafa yere fene nya jamilu ya ka nafolo ta ka do ala tan duga da fe amma nafa nya wa ya le fene halaki wallahi jaru o ya to ko ala ko fi jide ha hablun ko jurube jamilu kana min masadi ka ni zimini fu o fuwane na wala joloko joloko mi meddo akana nasro alkiyama de abul kufo otuba joloko mi meddo akana ka adwa da kono kana wasi furanje ka to melge akana ka bi jarama kono wole mi masadini wole ne joloko mi be jarama kono ima akoro ka ke oye wala ka zimini fufuani akato oye kono oye ala ka hikima ya ka kuma fo chokola ima ya be sholi fo kuma mana ako asariku wasarika na be jene ko kuma mana ako azaniyatu wazani fɛnɛ de bɛ yen nɔ o ɲalen bɛ dɔw bolo ka tɛmɛ dɔw kan qualité la donc cɛ qualité sonyali yɛrɛ plan bɛ cɛ bolo ka tɛmɛ muso kan mais jɛnɛya plan na qualité o bɛ muso la ka tɛmɛ cɛ kan bon kɔrɔtɛ bɔ fɛnɛ ni subagaya ni kirikara ko ninnu o fɛnɛ ɲalen bɛ muso de la ka tɛmɛ cɛ kan o de y'a ko wa misali nafasati o m'a fɔ nafasu si na dɛ a ko nafasati ka d'a kan munna olu ka baara ka ca la wa n'olu ko k'u b'a kɛ u ka farin ka tɛmɛ cɛ ta kan. A fɔ même tanga ɲini ka fɔ tuliba muso tɔɔrɔ ma fil u ka di mun bɛ tuli kɛ tafo la. wa min sharri hasidin ale a fɔ même tanga ɲini ka fɔ hasidi tɔɔrɔ ma idha hasad n'a y'a ka hasidiya da kɛnɛ kan sabu o y'a sɔrɔ a y'ale yɛrɛ kɛɲɛ a se ka mara tuguni o tuma f'a ka kɛ kɛnɛ kan ko yɛrɛ de ayi n tɛ karisa fɛ kɔni a to dogo tuguni wa n'a ye maa min kɛlen e fɛ fɛnɛ a bɛ to tigi kɛlɛ munna e kɛra karisa fɛ munna e taara a yɔrɔ la munna e taara a dɛmɛ a ka baara la a to yɛrɛ kɛlɛ o tuma hasidi bɛ ten o kama tara la hasida mahamuman maghmuman tarahu kal mazlumi wa huwa zalimun i bɛ hasidi sigilen ye i b'a tɔɔrɔlen ye i b'a fitinunen ye a bɛ k'i ɲɛna i b'a ɲininka ko jɔn de bagare ma parce que ale de ye bagamatigi ye ale de bɛ ka dɔ tɔɲɔ munna ala y'a kɛ o ye ala ma k'ale ye k'ale tɛ jɛn ni o ye o de farifaga b'ale kan mais n'i y'a sigilen i b'a kɛli mazlumi a bɛ k'i la ko maa tɔɲɔnen don ka sɔrɔ wa huwa zalimun ale de ye maa tɔɲɔna ye i bɛ maa ma hasidiya i y'a ka hakɛ dɔ tiɲɛ o munna i b'a miiri silamɛ ɲɔgɔn ma ko ala kana nin k'a ye i y'a tɔɲɔ de hasida jurumu min kan tɔɲɔli jurumu min kan i y'a tɔɲɔ dɛ kama ahmad bin hanbali y'o de fɔ ko kul liman bata li hasidan atadri ala man asaka al adab asaka ala allah fi fi'lihi ka annaka lam tarda li ma wa hab fa kana jazaa'uka an khasani wa sadda alayka tariqa talam afone hasidiya bayi ko be ka hasidiya min kenne ko afa ko ni jugujuya ni ko ma ka jugujuya kenne la abaka ka ala de la abe ko me ala ale be ka ala kala ka bara de la ala e ni dika sama amanya de ko be ala ka bara ni fo ayo ko wa sara wele tele ala bolo boy ala ka o bonya mi ne bo hasidiya ala bo bonya so sara be gere enye eta so tu ala hasudu la yasudu e be ma hasidiya pembe no ala to di matu wa in sada la yadumu anna ya sabat likila ala ta ka babul hasidiya babala hadi jamana fama na tara hasidiya atemi ala tu la fika here kan ni jamana di mais ne sigire me ne ta fe nunga ni soro ne ta fe here ka jamana soro ne sababu la ni jamana yo nganya ta doro abana ateme here bolo ala na ko ko ke ki jamana don karne wona ala fe ne bo ke atisa be fiu hasidiya re na ni oye ateke ni fama ya kono jiya doro ala be saudi ali jamana don bemba kama hasidiya ala ka tangani afuka ba tangani
kabo hashidi torama ni hashidi ya hashidi rekenya kumamana fama saka dugo tuguni ayabla keneka watu konendo na to sirne ga cha tani saba wala ko muga ne ko amsa ni bella ni ba fe ninga dlam ala malenga nga jogo munta ni bella ni be fo ala malenga do ni besra fe kila wale fo alisala disala ala ko la yazalu al abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu jonto wuli aba yere sunya kana ne mani nawafil khairi here baraw na fete tamata shufele here bara munte jago yayi abulu ke doni abuke abisara shugo munte jago yaka be nafla usiri abisu ke munte jago yayi abe hiji ke munte jago yayi jago yaw kelen ko fe kanya abeli ke ato wuli abe ton kella fole ba kanu la ilaha illa iski fa iza ahbabtu kuntu sama'ahu alayhi yasma'u bi nere ala bena ke aus kloyi abeli ke ni klomi dati وبصره الذي يبصر به من أكيد أن يكسي أبي فلان كذي يكسي وكون نبى تبع كمنينا هربوا مني وين تجوالا أبي نوالا وما كلودون كولا أتناولوا تميمة تناولوا تميمة ما كلودون كولا ما ورد تميمة ما ورد سكميمة ما كلودولا ما برودا فينا ما ورد برودا فينا وما سيرسيورلا masi sika sayoro na hali mauto kalama kama yesu nya ko nyini ka gere alala fo to ke na wafilu khairi an araba don shuka bla here baroka araba don shuka to ka here ni here be ke abeke ibali amso na alala ale kɔfɛ al imam mahmud diko ani yaqub dukure olu ye kumata karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen wasado olu la. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الإسلامو كألفو كبركداك ولنمنو كصلي على كرم محمد صلى الله عليه وسلم كالإسلام بلج الانفو kuma warante nin ko ina foka barka da alai nya fo salun na shini aywa sanchama alhamdulillah be barka da alai nya fo ni sigiro kile ina ngo siginya chen rela san ni nana ibe walanda de soro ibe somo sama soro kabana ankara mo beya foka na ke aywa ambalmake ana ankara mo o kabla nona ko ngoni e alhamdulillah baji kado baji kono ko min do ko yoye ambe do de kay alaka shi jandama ya rabbi alaka shi jandama ngamunum fora ya rabbi alaku utlo aywa ummen utlo dama ay kuma dama do foya manunu ye kuma barka mawi ay sinsi sura inga sura mi nambela jelembe taka sigaka gundo mi koso alabe ay anu ya mariaka ke wajibi ko anga taka sigi sura inga o kanga nyenyele ko kanyedo no e fatiha a gundo do e mando inga kelea ko sabati ko jira ka se yorola kuma kambe kuma ingono no ye adwa yoroyi ihdina ala an kanda ala mason ikafo ihdini no fora yela hanuke ikaseli tinyana idunya kuma min fo kuma inte kuma juwe ko nga min nyina ni fe imode ke ikadwa o ke islam bedi akuma hadama de ye fatia kalantuma e do uke islam bedi ka do uke mantoin bey o no mantoin na fora ko ku tebe u be ni kenyona o kuma do min beke ko ina beke ko mina toro o koro de mafam e bi to selila ka ala wele ala ka ma min ganda ni bora ka bereta o ma kele ngama o kuma ye min fo seli na yo koro don wa حكم علي بإهدنا الصراط يا رب على كان بلد الإنكار
mandoyi ala ka fara ɲɔgɔn kan ala ka bɛɛ lajɛlen kanda hali bi ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye a ka lafiya d'an ma a ka sabali d'an ma a ka muɲu d'an ma foyi tɛ se ka dilan hadamadenya la ni sabali tɛ min kɔnɔ kiraw ma kari ala k'a f'u ma u ka sabali o kuma hadamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen i mago bɛ sabali la ya rabbi ala ka sabali ɲuman d'an ma jamana ala k'a sabati ala k'a lafiya ala k'a hɛrɛ caya karamɔgɔ hali bi ala k'a mɛn an kɔrɔ ale ye karamɔgɔ ye anw bɛ se k'a fɔ a ye denmisɛnnin don hali bi ala ka si jan d'an ma ɔ karamɔgɔba yɛrɛ min bɛ yen ala k'a mɛn an kɔrɔ hali bi a b'i to hali bi dibi la ka dɔ fara nɔrɔ in kan k'a jidi ya rabbi hali bi ala k'a mɛn an kɔrɔ ya rabbi hali bi ala k'a mɛn an kɔrɔ karamɔgɔba minnu n'olu bɛ kɛnɛ kan ya rabbi hali bi ala ka u mɛn an kɔrɔ ala k'u jidi fitina yelenw don ni jamana min ka alimuw banna a ka kalankɛlaw banna o kɔrɔ ye k'a fɔ ko ala y'i kɔ di o jamanaw na ala y'o de fɔ hadisaw y'o de jira k'a fɔ ko ala tɛna diɲɛ wuli ten ka mɔgɔw fɛngɛ nka n'a ye kodɔnnaw ni ala dɔnbagaw k'olu ta k'u bɔ mɔgɔw cɛla o kuma o kɔrɔ ye k'a fɔ ko tiɲɛna dɛ an b'a ɲini ala fɛ o kodɔnna minnu b'an cɛla ayiwa ni lumière minnu bɛ yen n'o yelen minnu b'an cɛla ala k'u mɛn an kɔrɔ ala k'u jidi ala ka san wɛrɛ jira an na hɛrɛ la duwawu minnu kɛra ala k'u minɛ an ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rabbi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in an bal maslamo asira sabeki nyayele tiɲɛ yɛrɛ la wajuli kɛnɛ cayara kojugu mali dɔrɔn tɛ duna fan bɛɛ dun wajuli kɛnɛw dun tɔgɔtiɲɛ fana bonyana fo ka dama tɛmɛ fɛn dɔ bɛ bi bɛɛ ka kan ka intéressé k'a lɔn wajuli kɛnɛ ninnu na o wajulikɛlaw an bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di juman b'an se ala ma juman b'an se wajulikɛla yɛrɛ de ma an ka fila bɔ ɲɔgɔn na wajulikɛla min bɛ an se ala ma ka ala yiran na fan k'u fila bɔ ɲɔgɔn na wajuli filanan wajuli min bɛ taa surusu fɛ fɛn hakika yɛrɛ yɛrɛ min bɛ mɔgɔw nafa dunan lahara mankan caman t'a la ani wajuli min tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fan wɛrɛ fɛ min tɛ surusu ye fo k'a fila bɔ ɲɔgɔn na n b'a surunya a fɔlɔ ye wajuli min ko ka ne ala yɛrɛ lɔn o de bɛ kuranɛ kɔnɔ ko ka ala lɔn ayatu ta'rifi bil Qur'an aya minnu bɛ kuma ala yɛrɛ kan ko ala ye jɔn ye ala ka kuma yɛrɛ kan fɔlɔ o de ka gɛlɛn wajuli bɛɛ ye o de ka gɛlɛn yɔrɔ minnu ala b'a fɔ a ye nin kɛ a ye nin to ye aw yɛrɛ ka niveau la a ye sali a ka gɛlɛn o ye a ye sun a ye jaka bɔ a ye hiji a ye jɛnɛya dabila a ye suɲɛli dabila a ye nin dabila olu ye ayatu nahyi wal amriw de ye mais masa min yɛrɛ ye nin fɔ kan n'an bɛ nin bɛɛ kɛra ala yɛrɛ kama o ala yɛrɛ an bɛ mun de lɔn o ala la man huwa Allah nin de ye kuma ye koyi ni wajuli ka kɛlɛ wajuli bɛɛ ye n'a bɛ hali dugu kɔfɛ a ye ta yin de mi an ka ala yɛrɛ lɔn fɔlɔ parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ kan ka ala sɔsɔ an karamɔgɔ bɛ kan ka ala yɛrɛ janfɛ ka diinɛ kɛ tulonkɛ fɛn ye ka diinɛ kɛra tulonkɛ de an bɛ ala yɛrɛ ni ala lɔnna ala ko innama yakhsha Allah min ibadihi ulama c'est-à-dire ni ala yɛrɛ lɔnna ka ban ni mankan kɛlɛ camanba in bɛ dabila mɔgɔ tɛ farinya k'i bɛ tulonkɛ ala la o ala ka bon ma sankolo y'a to a ta la dugukolo y'a to a ta la qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata atayna ta monde bɛ galaxy bɛ y'a to a ta la al arshi ni kursi y'a to masaba in ta la an bɛ kan ka tulonkɛ ka diinɛ la donc ala ka limaniya damma ni wajuri min kɛra bɛɛ ɲɛ b'a la daminɛna ma'rifatullah man huwa Allah ala bɛ lɔn ni fɛnba naani min ye mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ ka ala lɔn i bɛ kuma caman in dabila parce que ala lɔn fana kuma cayara tawhidi kuma cayara ka sɔrɔ tawhidi yɔrɔ min ka gɛlɛn tawhidi bɛɛ ye o de ye ma'rifatullahi biwasitati asma'ihi wa sifatihi wa kalimatihi wa af'alihi a bɛ daminɛ yan de ala yɛrɛ de fɔ kuranɛ fan bɛɛ n'aw bɛ fɛ ka lɔn a y'a daminɛ nin fɛn ninnu na o de y'a to a tɔgɔ kɛni ko k'a daminɛ a tɔgɔ la hali ni bɛ lettre ci mɔgɔ ma a adresse ni fɛn ninnu i b'a daminɛ tɔgɔ de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka na a ka sifatu ni fɛnw la
otuma Allah ta'ala yɛrɛ a ye kuranɛ tila sura 110 ani 4 ani jami'u jate ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni mais sura kelen pe be yen nɔ a ma ko daminɛ la mais halisa a b'a kɔnɔna la yɛrɛ ko innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim donc bismillah dafara 110 ani 4 114 fɛnba de b'a kɔnɔ على كلمة يا دم يا الله يا ربنا إنك جامع الناس الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه دون الله تعالى مسمينيا كبنيا ni jibril bora ala yorokana ni ala kira njinka hal ra'aita rabbaka jibril yadi ala yewa jibril be yere ka yere fanga ba min bala min kana bi ako inna bayni wa baynahu 70 hijaban min nur law danawtu min adnaha lahtaraqtu mo ala ka bunyati tlonge fenye tlonge de be kala ala ka dinila 600 fankan jantan yere ko nota ala ka dimi balaw chambe dukul kan bi ankara mo ni yoro bala haqiqatan anga tiafo na anga wajiru bo ñogona ni wajiru façon be kuma aw yere nya bala ka fatiya korofo ka kuma ala kan ka ala lonkan ka tla ay ala fanye tuma minna ka kuma ayatu as-sifatu sab'u ya fam an-nafsiyya ala alimu ya ala sami'u ya ala basu abeta ka fo d'enfant cité kola do se ka fo enfant ay sami'u de do se ka fo enfant ay basiru de parce que enfant be yeli ke o korote do rede an ka yeli te yeli ya yo wala wala parce que yeli knya ala ka mankutu tuma me ko ale yere de atigi ye ni mo were yeli ke falle ka dima donc e mbom te yeli ke fon loni ke yeli dirima e te yeli ke la yo haqiqa la kani e be yeli ke kene kande donc ala de ya haqiqa ye nakila ni yoron no yara aboro la ka ta fem an fan felala ay dine fan flade huwa wa nahnu الخالق والمخلوق سيسان اي على كو فانيا c'est-à-dire ni tara source de fait quoi en karamo de be yeli ke koy ma nga président mi fo sa wajulina donc lonni ke law de be lonni wajuli degré ye to tay kata qissa bobe fo rom nu ka yele ko wajuli diara e woyi joyi mako sa ima bor ala layta kalama otma ay flana a yasra harama dinna wa harama dinni parti flade akene kan fari kulo ani ayoro dogole no ya ni arruh ay ruhu foka wala ne ko nimbe ala ka tasira haqiqa dine yoro mi kan ka fo mo yekuni ala che ben 600 che bo de folawi 600 abora ala tala dra itle harama dinni parti mbele ko arruh الله تعالى القرآن يقول ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا donc ay nyasini la kabula katafiqhu la wati ko de don basurunyata ya rabbi dine ala ka to anga wajuri kene bo nyonna ya ra wajuri min yorobe kuma ala yere kambe ala yoromina an ko jetemne wajuri lan ka nyasi yenna wajuri mba fo ala ko ay din to ay nin ke fona kanyi me min ka boye ala yere jonye folo ni ala lonna do bato ala law ala mallo di atam fari ala ni allahumma salli ala muhammadin wa sallim ambal make habib kan ni ale chef de cabinet anga dine ananga bato ko ministry sola ale ministry norobla ale fana ye dakunya fla fo ministry tola ka wale nyumando ambe anga kuma bonya seme anga presidana ankara mo ko conseil président no e haj mahmoud diko kafara ankara mo fenfen be ananga almami fenfen be ambe sigida mina a député be a maire be nunu be boya be kumala inshallah kuma jante en fait ankara mo kumana o seria ke mi mambulu ndenge ya fochugo ministry atamana atunya kanu ayra kasea ngama yansoro akunan nana nga ka furida se kaka wale nyuman don na se karen de yala aye chi do dun anda salon hiji bese watimi ayanti ansira nga chekoroba ma kanyina fe ambalmake an karamogo akabla nga disposition na aka franka délégation na dina ko fanfe aka maw blasira ani ma wero be baraka nyogo fe privé siraka nga faga ya maria kono asona ki bulo bola ka franka kango baraka nyogo fe aye joyoro minta ola kuna nana kango folino wale nyuma donke anfae inshallah ka fo ambalmake ta chimina aya joyoro fa a jera min ko tumado atume min soro ola amo soro umbulo nga yake ala kama ni fasoko ko foli ke ko wale nyuma donke inshallah adara ka doniya na ka haklisiki ka
karamɔgɔw bɛɛ y'a seereya k'a fɔ a ye tafsiri kɛ ni tafsiri kɛ cogo min ye a bɛ mun yira dɔrɔn o ye k'a fɔ ko Ala ye dɔ kalifa la dɔnniya la ni ko tora tigiw bolo a ka ca la fili bɛ dɔgɔya ko ka o foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ko k'a ɲini aw fɛ aw bɛ k'a kɛ nka aw ka dɔ fara a kan ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana in sabati Ala ka jamana in kanbɛn Ala ka jamana in taa ɲɛfɛ Ala ka kisi kɛ jamana in kɔnɔ diinɛ mɔgɔw u bɛ sira min kan kanbɛn sira Ala k'u kanbɛn Ala ka fatuhu kan bɛɛ lajɛlen nin dakurunya damadɔ de tun bɛ yen k'o lase an tɛ o kuma janya an bɛ hakɛto ɲini o kan wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baara ninnu kuncɛlen an balimakɛ Muhamad Makiba groupement des leaders spirituels musulmans tɔgɔ la ale fana y'a ka dakurunya 2 nisɔndiya yira. Bon alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah. Groupement sigimɛ kunba 2 min kan ni 2 bɛɛ b'o kɔnɔna na n'o ye sirifiko ye sirifiko kɔrɔ mɔgɔ dɔ ka fisa ni mɔgɔ dɔ ye o ye alakira bɔnnaw ye olu bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan groupement sigilen don k'olu ka valeur an'u ka bonya k'o kuraya ka segin u ma. Filanan kuranɛ kala surtout nin cogo la cɛkɔrɔba minnu ye takurun da don ka maaw tuubi ka maaw don diinɛ na ka maaw dusukun yele ka maaw kɛ ala dɔnbaw ye ne kuranɛ duguma kalan in ni a kunjɛliw sera ka jama wele nin cogo la ka tafsir kɛnɛw sigi ka ziyaraw organiser ka mawludu kɛnɛw sigi o ye groupement sigi kunba dɔ ye donc o de y'a to an bi nin kɛnɛ in ka bɛn groupement tɔgɔ la sirifuw ka kɛnɛ don ani kuranɛ kala min filɛ nin parce que nin de ye jamana islamul asile islamu kɔrɔ min n'an ka jamana b'a dɔn n'a nana ni bɛn nana ni basigi ye ni maa ka fisa ni maa ye o b'a kɔnɔna na olu de ye mɔgɔ dusukun dayɛlɛ ka mɔgɔw hakili dayɛlɛ ka mɔgɔw kɛ ala jɔn ye o kɛra ni nin zeraw de donc kɛlɛ ma wuli fiyewu fo tuma min na n'a yera k'a fɔ nin zera in gɔngɔ bɛ ne kana da la nin zera in bɛ ne kana tunu ka na nkalon yɛlɛ tiɲɛ sanfɛ kɛlɛ wulila o waati de donc o la n'an y'an yɛrɛ nin kɛlɛw sanfɛ k'a fɔ mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ ko drapeau kɔrɔta n'o ye an karamɔgɔkɛ sirifukɛ Mami Hayidara a n'a ka denbaya an b'u fɔ an b'u wale ɲuman dɔn ani maa bɛ yen suyuxu ni mashayixiw la minnu bɛ tafsir kɛnɛw sigi sunkalo kɔnɔ ani san waati tɔw kɔnɔ k'a kunjɛ nin kunjɛ cogo ninnu na n'o bɛ jamana silamɛya kɔrɔ ɲɛfɔ jama maa milliers de personnes o de bɛ yan bi bɛrɛma kɛ ka maa si tɛ wele ka n'a ye Morimakɛ journée bɛɛ nana an ka da i dusukun ani yɛrɛ ka ala danaya i nana o de kama ani ala ka den kɛra ka di ye kuranɛ ka bon ni fɛn bɛɛ kana kuranɛ lamɛn donc an bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ in nin t'a sigi ko fɔlɔ filanan dɛ ala ka ɲɔgɔnna caman jira an na ala ka a kalanba in n'o ye Mami Hayidara ye ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'an ma yɛrɛmajigi ni dɔnni min b'a la hali bi ala ka dɔ far'o kan ala k'u ka kalaya bonya kosɔn sɔli ala nabi. Baara ninnu kuncɛra ni duwawul khatmul Qur'an kalanni o kalanna an ka alimami ani an ka cɛkɔrɔba Ibrahim Kire fɛ. اللهم صل على سيدنا محمد تريق الأغياب اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب اليسار اللهم صل على سيدنا محمد وآله الأطهار وأصحابه الأخيار أردني من الله وإفضاله بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم آمين وبلغ رسوله الكريم آمين ونحن على ما قال ربنا آمين ونحن على ما قال خالقنا آمين ونحن على ما قال رازقنا آمين ونحن على ما قال مولانا من الشاهدين آمين آمين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن آمين اللهم ربنا تجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان آمين آمين أو تحريف كلمة عن موضعها آمين أو تغيير حرف آمين أو تقديم أو تأخير آمين أو زيادة آمين أو نقصان آمين أو تاويل على خير ما أنزلته آمين أو ريب آمين أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان آمين أو وقوف بغير وقف آمين أو إدغام بغير مدغم آمين أو إظهار بغير بيان
أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإرهاب فاغفر لنا يا ربنا فاغفر لنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قراه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بشر وشقوة وضلالة وطغيان ونبهنا قبل منايا عنا من الخفولة وحمدك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم بارك لنا بالآيات والذكر الحكيم اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. صدق الله كلامنا كلام قبولنا آمين. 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 الحمد لله رب العالمين. الفاتحة يا ربي. آمين. آمين. يا ربي. آمين. وقنا فتنة الدنيا فتنة الآخرة. آمين. ومصيبة الدنيا مصيبة الآخرة. آمين. وقنا من الفقر والمرض والجبن والخوف. آمين. وقنا من كيد الكافرين. آمين. ومكر الماكرين. آمين. ومصيبة الأعداء. آمين. وقنا من شر ما خلق. آمين. ومن شر النفاثات في العقد. آمين. ومن شر حاسد إذا حسد. آمين. ومن شر حاسد إذا حسد. آمين. ومن شر حاسد إذا حسد. آمين. اهدنا الصراط المستقيم يا ربي صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربنا آمين آمين والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ambe Allah taala deli nin kenen nu ala ku caya duwawu munun kera kenen konna ala ku jabi anye ala ka duwawu nunun ke basgi ka do anga jamana konna la ala ko ke qur'ane bonya kama ko ke kira sumo bonya kama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanu ni wariye dunga Sengore dunga ka fusani sanu ni wariye Kemine je